Ni lajɛrɛ belebele ni ale kɛnɛ kan mun ye adamadenw ka hakɛw o sabatiliw o kumaw olu de bɛna kɛ tile fila baaraw kɔnɔna la. Agibu Buware n'ale ye adamadenw ka hakɛw sabatili cakɛyɔrɔ ɲɛmaaba ye an ka lamɛn. Ye donba de y'an bolo parce que ni y'a ta ko 14nan ye an bɛ nin lajɛ in boloda a bɛ fɔ kalo min ma ko adamaden hakɛ ani jo sariya kalo donc o bɛ fɔ ka da 10 décembre kan 10 décembre 1948 sariyaba dɔ taara diɲɛ maaw fɛ adamadenw ka hakɛ ko kan adamadenw ka danbe ko kan adamadenw ka jo sariya ko kan n'a bɛ fɔ o ma ko déclaration universelle des droits de l'homme. Donc n'o kalo sera waati o waati an bɛ wulikajɔw caya an bɛ communiquéw kɛ an bɛ déclaration kɛ pour que ka mɔgɔw hakili jigin adamaden hakɛ ko ani jo sariya ko nafa la diɲɛ kɔnɔ. Hakɛ ko kuma la mun ye jɔnya walew ye mun ka kɛ Kayi, Nara, Kulikoro ani mara wɛrɛw la o kumaw tun bɛ sen kan. Faraba Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ don min na ko bi benkanni taara ka ɲɛsin olu ma ka sabu kɛ jɔnyako ye. Weleweledakan b'a bolo an ka o lamɛn. Laɲini fɔlɔfɔlɔ mun bɛ ne bolo n'a kun ye mun ye an ka déplacé minnu bɛ Cité des Enfants na Bamakɔ a ka ca ni san 2 ye sa o bɛ yen Cité des Enfants présidente n y'a ye sisan yɛrɛ an ka laɲini ye mun ye gouvernement ka décret de bɔ an b'a fɔ a ka wari d'an ma an b'a fɔ a ka sanu d'an ma mais a ka décret bɔ en criminalisant les statuts a ka criminaliser bon mɔgɔ minnu bɛ faga mɔgɔ minnu bɛ bugɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛn k'a fɔ ko an bɛɛ de ye kelen komi an ka laɲini o de ye. Agibu Buware ka fɔ la o weleweledakan a mɛnlen don jamana ɲɛmaaw fɛ sabula waleyaw bɛ sen na bi mun na i ka dɔn jɔnya wale maa minnu bɛ kɛ a kɛbaa ye olu ka se ka ɲangi. Agibu Buware. Jɔnya kɛlɛko la ministre min ɲɛsinnen don kiriko koɲɛw ma a bɛ ka code pénal relecture kɛ ani code de procédure pénale pour que jɔnya ko in a ka kɛ infraction ye min bɛ se ka ɲangi comme crime parce que an ka sariyaw kɔnɔ o kun tɛ yen. Ni baara in kɔnɔna la mun ye san 2022 kɔnɔna ye adamadenya hakɛ yɛrɛ a bɛ lahala jumɛn na Mali la o kuma bɛ fɔ ani fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ mun na olu hakɛw bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogo min na ka bɛn san wɛrɛ ma. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la